Chauffeur Flebao, Ambe Afo, Karamado, Ayurufo, Karo Kare, Sranfanato Manadou, Ambe Fasedo, Ni Kerenka, Ni Karamo, Ousma Sherif, Madan Kamotu Laje, Wati Mudirama Osira, Ambe Karamofu, Kabi Akademela, Bi Maba Naniloba Ambolo, Ma de volontaire ni Jamanan Kono. Donc, Ambe direct la Sherifla sans faire mouiller à radio 95.7. Donc, ma follow au Joy, au Cheikh Oumar Soumano, Nigo Cheikh Oumar Soumano, coordinateur Baroumètre. Soumano, vraiment merci beaucoup. Aïwouli Nananga Kene Djabi, faut le cas du mot le boulot Kanye si Sherifla Fleboma. Bokele mi fo mi ibarageno fo no frère mi parageno to fo mi kalamogo fo kan baro ke nyom be fo kan fleli kala mo be kan fle sisa mo be fo ko wala mando me profiter ka mi ko la ka sankura ere dawi ala ka sankura ala ka joere la ala ka nga uniforme ke so fo ni ala ka jamana suma voilà mi i fene il faut ki ye wala nana donc ala ka façon job kuma bon anda merci Eniche Ismanou. Ma frère, au frère Madougoué, Amana Lewolo Wati, il est toujours disponible. Monsieur Abdallah Yatara, consultant. Yatara, vraiment, merci beaucoup. Anyouli, Nananga Kere Djabi. Folkan Malbolo, Kanyesi Sherifla Fleboma. D'abord, il faut qu'il y ait un moment, ani Barakayoko Infré, ani Sherifla Barakela Belajeli, ani Momo Solo, Sherifla Nuatina, Ka Belajeli Foko Wolimondo. Donc, Katlaka Sherifla Naka Dembaya Fo, Ka Foy Bisimna Niflel, ma Hakibalo Balaka Flela, Katlaka Mborgo Belajeli Fo, Katlaka Fon Kenen Kunchekuma Alakadam Belajeli. Yatara, merci beaucoup. Massamana Sedou Diawara dit Martin, CRP Mali AS. Martin, vraiment, merci beaucoup. Anyouli, Gaouli Djabi, faut le cas du mot le boulot Kanyesi Sherifla Fleboma. Bon, il faut, mais Sherifla, la Djabara, Belajeli Fo. Ambi direction fou quoi c'est là mais refne fou comme ça on a damné alsa alaka kilna mo chaman nati ka plateau inga ambi do kala nga jamana alaka basi munu marfata faso kama ambi do kala ku aklinement duma ko marfa bloga sing faso ma parce que tawro fou tanani jamana inte jamana basi li ba ambega here foko donc ambi do kala sala kana nu akliwi mais Martin, plateau quand CRP Mali AS. Pourquoi? Bon, pourquoi? Parce que niveau CRP, cadre de réflexion patriotique pour la refondation. Donc, ami Moro de Nini, Akilna Mouna, Ratouanga, cadre qu'on a la réception. Donc, on a créé pour que boîte d'idées citoyennes. Akilna ñom bi mo mo la ibika akilna fo faso joko la parce que mo ko tama ko nu kuma na kuté la me la me parce que ebe siro la net ici le vrai siro la net ici jamana ye chaîne donc be joro ba kono ibe jamana ko ne ba kofé donc akilna odi donc ay cadre de réflexion ici odi kama donc en be se mo ma ku ñininga donc leur vision souvent c'est à la conférence de presse ou que les médias ou les canaux et ça y est bien d'abord tel que d'autres de la gagner ka fo cyber criminalité aller ba do ya kalanke mais ay ni ka be do gouvernement ka système ngona amase ka sur un point de presse que pour que ka se ka klina nyefo donc quand il a parlé aya bla famo ku ya famu ide mbala klina mun mbala ya la mais donc on kawbi no quoi tel que même dobe no sur agriculture fan fait idée mon boula donc tous ces gens là nous on les démarche am sera ou les médias ou les donc what il a comme message lancé donc akila mo wala cadre de réflexion citoyenne odi donc boîte idée fene ba kono donc idée mon milania sebe ni ma se ka famo la sur ni adama mala souma parce que odi se ka jamana bo kila kono d'accord on croit que vous êtes en contact direct avec le pouvoir quoi bon même dans l'unité ñondo ametama amala sama parce qu'on veut que jamana ka basi d'accord merci beaucoup Idiaora manana oui Draman Sako CDM exactement Draman vraiment merci parce que ni chef pour le yanga plateau quand donc faut le cas mo le boulot quand c'est chef Flebon be chef la tigofo ka un co-débatteur bela jenefo ani jamana numéro jamana numéro saba
ka AES jamanadenw fana fo k'an ka sɔrɔlasiw fo bɛ cɛsiri min na hali bi Ala ka se d'u ma voilà ka diaspora mɔgɔw fana fo kosɛbɛ fɛn fɛn ko an ka taa ɲɛfɛ an ka k'an yɛrɛ Ala ka se di an bɛɛ lajɛlen ma voilà. Merci beaucoup Issa. Voilà. Bokar kɔrɔfɔ tɛ siga t'o la kuma b'i bolo. Bokele an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin wagati maa o maa sɔgɔlen don Sherifula télé la nin wagati nin na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na laada don kare o kare ni nin wagati sera an bɛ wele bila min ma hakili juru canin'o ma u ka se ka na kuma ka baro kɛ u ka jamana kunkanko kibaruya la jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la k'u to sigiyɔrɔ la bonya ni karama kɔnɔna cogoya min na donc an bɛ kuma o de kan donc sanga ani waati bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na Bokele min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye jɛkulu min sigilen don Sahel jamana kɔnɔ n'o k'a ma ko AES bi bi in na a bɛ dakun jumɛn na an da bɛna don o de la bi su in na ka se k'a walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la k'u to u sigiyɔrɔ la i y'a fɔ cogoya min na minnu bɛ k'an lamɛn arajo la donc an b'u fo ani minnu bɛ k'an layɛ télé la direct la nin wagati an b'u fana fo min ye page Facebook kan donc min ye Sherifula officiel donc n'i y'o Congo Sherifula TV officiel disons donc n'i y'o Congo i b'an sɔrɔ YouTube fana kan même chose donc ni o tɛmɛra ka wa y'a fɔ Google fana kan i b'o fana Congo donc i b'an sɔrɔ a bɛɛ kɛ kun de min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ wa hali application ni Sherifula bɛ ka téléphone na application i b'an sɔrɔ direct la Bokele. Ok vraiment i ma zana fɔ bi dɛ. Ah Bokele o ye tiɲɛ nka u b'a fɔ cogoya min na donc n'i ko dusukasibagatɔ ka file fiyɛ n'a ma kasi a na kule. Ok merci beaucoup i Traoré. Sumano tiɲɛ comme an sigilen bɛ mun na AES kuma don donc bi an b'a fɔra e la AES a bɛ lahala jumɛn kan. Bokele mi il faut ni ɲininkali ɲɛnamaba ye déjà yanni an k'an da don a la an bɛ tare fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Asimi ye ale de kun y'a kɛra président fɔlɔ ye donc kalo tɛmɛnen in na a ye témoin di a ɲɔgɔn ma n'o ye Ibrahim Traoré donc an y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ tɔ fila ninnu y'a fo kosɛbɛ parce que a kun ma nɔgɔn i fɔlɔ ka gale ta ka baaraw kɛ ka vision d'a ma a ma nɔgɔn donc vraiment an bɛ tare fɔ président Asimi ye a ye maliyɛn bɛɛ a y'an bɛɛ rendu fier parce que a ye résultat mun kɛ bɛɛ y'a ye o la fɛnɛ a ka ministre caman y'a dɛmɛ o baaraw la olu bɛɛ bɛ kan ka fɔ o la ministre caman kun ye wulila ka wulikajɔ kɛ o y'a to résultat caman sɔrɔla an bɛna da don o la maintenant an bɛ mun daminɛ yanni ka a fɔ a bɛ mun na il faut k'an k'a dɔn fɔlɔ AES yɛrɛ ye mun ye AES ye mun ye jamana saba de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka kɛ kelen ye domaine saba la o domaine saba ye mun ye fɔlɔ ye a bɛ fɔ o ma ko défense n'o ye ka mɔgɔw lakɛnɛya donc an n'o ka kɛ kelen ye filanan ye mun ye o ye diplomatie ye c'est à dire que an ni jamana wɛrɛ kunkanko an bɛɛ ka an saba ka kɛ kelen ka o kunkanko an ka kɛ mɔgɔ kelen k'o fɔ a sabanan ye mun ye n'o ye développement o ka bon kosɛbɛ mais fɛn caman b'o kɔnɔna la o AES kɔnɔna la n'i y'a ye jate minɛ bilalen sen kan ka se bi ma fɛn caman kɛra fɛn fɔlɔ mun kɛra fɔlɔ an ye an ka drapeau sɔrɔ AES sɔrɔla IMU sɔrɔla parce que bibi na Mali bɛ Niger bɛ Burkina bɛ mais AES fɛnɛ bɛ donc il faut que an minnu bɛ AES kɔnɔna la an bɛɛ ka essayer ko IMU dɔn pour que AES ka k'an ta ye o ye kelen filanan ye mun ye an y'a ye kɔsani in na président Asimi min bɛ témoin passé Ibrahim Traoré ma tuma min na inauguration kɛra télévision AES bilala sen kan o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dira maliyɛn dɔ ma n'o ye Salifu ye ensuite radio AES bilala sen kan presse écrite AES bilala sen kan banque dɔ fɛnɛ bilala sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko BICID AES o ye mun ye o ye banque mun ye mun b'an permettre ka projet structurant financer jamana saba in kɔnɔna la donc an kɛlen ka bɔ CEDEAO la labɛnni kɛra k'a fɔ a kana santi et donc an bɛ mun fɔ différence min bɛ AES ni CEDEAO cɛ c'est que CEDEAO ye organisation internationale de donc jamanaw bɛ kuma ta unanimité par majorité alors que AES la an bɛ n'a fɔ jamana kelen domaine saba in na n y'a fɔ cogoya min na donc domaine dɔw bɛ bi bi in na olu ma fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ par exemple n'an y'a jateminɛ k'a fɔ culture sport olu ma kɛ kelen parce que jamana sabaw bɛ kuma fɛn saba de kan ɲɔgɔn fɛ c'est à dire que u bɛ communiqué kelen de kɛ hali n'a ye Niger attaqué len communiqué kɛra Ibrahim tɔgɔ la
en jamana saba bɛɛ la donc o kɔrɔ ye de bi bi na AES ko vraiment tare kan ka fɔ tare kan ka fɔ a bilala sen kan laɲini minnu dira ma n'i y'a jateminɛ je crois que caman sɔrɔla la. D'accord, merci beaucoup Soumano. Abdallah, o ɲininkali kelen voilà donc on bɛ ɲininka e ka hakilina ye jumɛn kan. Bogo ye ɲininkali diyara n kosɛbɛ. Ni i ko k'i b'a ta AES la il faut d'abord comprendre que ni bɛɛ ɲininka AES ko in daminɛna 2023 mais n bɛ mɔgɔw bɔ fili la dɔɔni baara in daminɛna depuis 2015. En 2015 il y a eu ce qu'on appelle la création d'un projet d'appui à la Confédération transfrontalière au Sahel pour créer la Jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ et objectif garantir la sécurité et promouvoir le développement. Et en janvier 2017, les trois pays ont convenu de la création d'une force commune pour lutter contre l'insécurité et le terrorisme et dont le siège sera basé à Niamey. Actuellement, Force unifiée siège à Niamey. Donc ça rentre en droite ligne de l'accord qui a été signé en 2017 avec les trois pays. Il y a famille. Mais ne pas qu'il n'y ait aux trois pays là, Jamana Savane, John Okoué président au Wati. Bon, on va carrément Malta, Ibeka Puno, Burkina Faso, Kouréta Kéramina, je crois que au ministère Kabori, et je crois qu'au Niger, je crois que c'était Mamadou Issoufou, je crois. Bazoum. Non, Issoufou le commune. Issoufou. Voilà. Niger. Exactement. Okay. Voilà, exactement. Donc, 2015 à Damnena, par la création d'un projet d'appui à la Confédération, à la coopération transfrontalière au Sahel. Donc, c'est objectif garantir la sécurité pour promouvoir le développement. Ça, c'est depuis 2015. Et en 2017, janvier 2017 précisément, les trois pays ont convenu de la création d'une force conjointe pour lutter contre l'insécurité et le terrorisme. Et le siège de cette force-là devrait être basé à Niamey, où se siègent actuellement effectivement les forces unifiées de l'AES. Comprenez? Donc, effectivement, en 2023... Tu vas donner au savoir. Vous avez mis quoi les ma femme de. Il me sait qu'à faut Bamanakana pour que famille basse et D'abord, 2023, il n'a rien fait. Donc, en 2023 maintenant, il y a eu sur les forces communes, donc charte AES de créer là au Coronana pour qu'effectivement, on a que dans sa charte fondatrice de l'AES, c'est juste pour lutter contre l'insécurité dans la zone des trois frontières. Il y a un famille. Donc, en Nano Conado, c'est en trois étapes, en 2015, en 2017 et en 2023. En AES, il faut la Bourane fait un flag là. 2015 accord en 2017 en 2023 formé à finaliser la formation avec AES, donc avec la charte fondatrice et pour lutter contre l'insécurité dans la zone des trois frontières et depuis la architecture institutionnelle, architecture pour la défense, AES fait bitu. Donc effectivement, d'innovation en innovation, finalement, bon au CEDAO là, ils ont réfléchi, au CEDAO défense qu'on économie, développement global, diplomatie globale, nous passons en bord CEDAO là, mais il fallait aux compétences nous faut récupérer. Ce qui fait que au premier sommet à Niamey, donc il a décidé de créer la Confédération des États du Sahel, toujours en droite ligne de l'AES, parce que maintenant trois compétences ont été transférées à ces trois pays là. Donc ça c'est le développement. La diplomatie et la défense. Bon, ni au Jatemine, au Bibina, ni qui regarde fond fait Mika Aesgan, il va d'abord à partir de ces trois compétences transférées. Donc, ni à Jatemine, compétences transférées, faut la défense. Effectivement, c'était de créer une force, les forces unifiées de l'AES. Effectivement, avant qu'un mandat, un bâton relais passé, Ibrahim, effectivement, il a pu créer les forces unifiées de l'AES et que le général Daouda Traoré même a été, le général de brigade Daouda Traoré a été désigné comme commandant des forces unifiées de l'AES. Donc par rapport au développement aussi, il a été convenu comme Ambora Sidao là, c'est bon, Ambora Sidao politique il faut le reconnaître toujours, parce qu'un Sidao économique là toujours, parce qu'un BDC là, on est encore à la GIABA aussi toujours, mais on a réfléchi à ce qu'il y a à l'image de la BDC, enfin la banque de développement doit créer, donc on est que la banque confédérale pour l'investissement. Donc, uniquement pour financer les projets structurants basés effectivement sur l'expérience de la BDC. Assim aussi a pu créer ça et puis aux inaugurations juste avant de passer le témoin
au capitaine Ibrahim Traoré. Et la troisième compétence transférée, c'était la diplomatie. Effectivement, on a été sur plusieurs plans. Mali, Burkina, Niger et surtout dans les organisations internationales ont toujours parlé de la même voix. Et enfin, c'est au qu'on consulté, et souvent au nom même de la Banque des Nations Unies ou notre Premier ministre a parlé au nom des 3 États de l'AES. Effectivement, par rapport à beaucoup de décisions au plan international, nous avons consulté et puis on prend la même décision. Bon, sauf que marge de manœuvre ils ne sont pas obligés de consulter et chaque État est libre dans ces cas de promouvoir la diplomatie engagée. Donc, mais c'est qu'à faire beaucoup avant qu'on ait détaillé là. Donc voilà un peu la comment l'AES est venu et que Baramikelabi c'est par rapport aux compétences transférées, Minkerola. Mais entre-temps, il faut reconnaître que ce moment-là, il faut que fait un doigt de l'AES créé là, et fait un créé là, il a aussi passeport. Oui, passeport AES créé là, et puis hymne national créé là, drapeau créé là, devise créé là, et puis Amsega Mourafoga Faroka, c'est que AES aujourd'hui, ça a pris forme à un certain niveau, mais comme l'a dit Assimi, il a dit, je suis d'accord avec lui, il faut assimiler la démarche de l'AES à la démarche d'une armée. C'est qu'il y aura forcément toujours la fatigue, il y aura l'usure, il y aura le découragement, mais il faut avoir toujours un mental de fer pour aller. D'accord, donc Bakar, Naye Abdallah Famsi, donc AES Okumani, Bila Côté, à projet Kumbe, à Bena et à Foma. Donc c'est ça, merci beaucoup Abdallah. C'est nous, oui, nous allons créer. Et puis c'est que bon, et Abdallah Bora Moufo, les gens sont à 100% parce que AES il y a des fangas sur au Bora ni sur la 6 savane armée parce que sur la circonstance d'or il fait. Domino Babo et Niger attaqué, ni Mali Burkina ou Koubé Faranyonga. Depuis il y a une dame parce que règle 3 donc il y a donc ils étaient obligés qu'à nous emmener qu'à force unifier créer parce que nous tout créer la même qu'on s'abattait nous couvre nous kama la même qu'on que ou à compter passer à essayer de teta rochi force une teta maintenant quel est nous emmener donc il y a jeté mener à fort au cas armée ou clan folo l'armée ma clan jouer du donala donc moi mais en ressources pied là parce que quel est ressources code sinon mɔgɔ tɛ nɔrɔ mɔgɔ la ten u bɛ kuma dɔ fɔ bamanankan na ko k'an k'o to gulon nɔrɔ dɔnkili la ten donc ressource ko kɛlɛ de bɛ anw da la yan AES yɛrɛ bɔra o de kɔnɔ parce que jugu bɛ dilan k'u bila ka na pour que aw kana se k'aw ka sɔrɔ bɔ donc u b'a ta ka taa n'a ye donc AES n'i ko k'i b'a ta k'a lajɛ i ye min fɔ évolution minnu kɛra AES kɔnɔna la AES yɛrɛ évolution fɔlɔ ye Assimi de parce que fanga taara ka d'ale de fɔlɔ ma donc k'a ka AES labaara o baara kɔnɔna la a sera ka fɛn saba min sigi ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ bɛɛ content o la o kɛra force unifiée de l'AES ye o kɛra banque ko ye o kɛra télévision so ko ye bon n'i dun y'a lajɛ an ka wariko diɲɛ yɛrɛ sigilen don fɛn fɔlɔ min kan o ye nafolo de foyi tɛ se ka dilan nafolo kan mais ni an bɛ nafolo min consommer n'o ye CFA ye o contrôle yɛrɛ t'anw bolo wari in contrôle bɛ mɔgɔ saba de bolo donc a mɔgɔ saba faransi bɛ wari dilan war direction ba nous BCAO bes Dakar a gouverneur au Ivoirien donc e be mun contrôler au kono ni jamana sabandu ne fene kono France bi ka ta ka effort ke no ka ba on kele al dum no ko Niger kele mo folo me déclaration ko baton ba bu ka ba bla ta Niger o tu Côte d'Ivoire de l'autre jour général Chani Bora ka kuma du fa ko Côte d'Ivoire ni Bénin ay kangardu yi parce que agression bi ka ke abaka la ben territoire monu ga o lu ka territoire oui an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ka vision de donc n bɛ mun fɔ AES dilanni k'a ɲɛ ninnu b'o baara de kan mais a tagali ka ɲɛ o ye jamanadenw de fo jamanadenw de k'a dɔn k'a fɔ vision min bɛ yen kɛlɛ min bɛ yen mɔgɔ kelen kɛlɛ tɛ c'est pourquoi nin 3 pays ka effort de guerre la u ka kɛlɛkɛminɛnw n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kɛlɛkɛminɛnba de parce que AES yɛrɛ espace bɛ taa mɔgɔ 70,000,000 de la donc n'i y'o ta k'o lajɛ o ye jamanaba de donc o la i tɛ se k'o kɛ cogo si la n'i ka wari maîtrise n'a contrôle t'i bolo c'est pourquoi mɔgɔ caman ko AES ye wari créer k'a fɔ ko bon o wari a ma wari créer fɔlɔ o ye banque min créer nin ye sisan o banque est-ce que a bɛna wolo wari la wa wari dilanni na ne bɛ se k'a fɔ a bɛ laban o la parce que n'i ka contrôle financier monétaire t'i bolo jusqu'à présent i tɛ indépendant mais fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ étape de bɛ kɛ a la fɔlɔ donc n'u ko sisan ko banque d'investissement don
donc a b'a hakiliw sigi fɔlɔ donc u b'u t'o de kɔnɔ u b'a dilan donc n'o kɛra sisan an ka jamana ninnu an bɛ se k'a fɔ an ka wari contrôle bɛ k'an bolo an ka minere minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ bɔ a wariw bɛ a mana feere a wari bɛ tila ka tɛmɛ an ka nin banques fɛ donc i bɛ min bilara la sisan ne b'a dɔn ale bɛ tila ka mandat la wagati o wagati an bɛ commencer ka wari kasa sama parce que déclaration bɛ na olu kɔfɛ. D'accord, merci beaucoup Dramane. Oui. Voilà, donc o ɲininkali kelen e yɛrɛ ka ne bɛ se ka mun ɲɛfɔ an ɲɛna. Ok, ala k'an bɛ sɔn hakili la. Bon, AES nana contexte min kɔnɔ fo bɛɛ ka hakili jigi de ko jamanaw dɔ de wulila k'u bɛ taa bin Niger kan. Bon o kɔlɔlɔ mɔgɔ si kun tɛ se ka kunbɛn. Ni bina jamana dɔ kan sisan i bɛ kɛlɛ wuli i t'a dɔn kɛlɛ bɛ ban cogo di. Ni kɛlɛ fana wulila a bɛ wuli an fana ka frontière de la. An bɛ terrorisme ko kɛlɛ la n'a fɔra ko dɔ wɛrɛ bɛna fara kan o fana ye kungo wɛrɛ de. Bɛɛ ka hakili jigi guerre min kɛra Libi. Mɔgɔw bɔra kɔfɛ ka taa Libi ci a kɔlɔlɔ bɛ anw Mali de kan bi. Mɔgɔw bɔra Libi ka na bi anw Maliyɛnw kan. Donc AES nana o contexte de kɔnɔ ka walasa o ka se ka bali. Parce qu'an tɛ se k'an sigi k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ kɔfɛ jamana wɛrɛ la o bɛ décision ta chef d'état fana dɔ bɛ CEDEAO kɔnɔ u b'a fɛ k'o appliquer. Nigérikaw bɔra o hali ni coup d'état kɛra Niger mais Nigériens bɔra o bɛɛ y'a ye télé la Niger jamanadenw bɔra u bɛ k'u ka autorité soutenir mais n'a taara bi olu kan sisan ka kɛlɛ wɛrɛ wuli bon a kɔlɔlɔ bɛ se jɔn de ma Mali ni Burkina. Hali n'o tɛ dɛ n'u tilara Niger la u bɛ na anw Maliyɛnw fana n'anw Burkinabɛw kana fo an ka segin u ka hakilina de kɔnɔ an ka AES nana o de kama ani 2015 non o bɛɛ tɛ kelen n'a fɔra an y'a appuyé charte min kan c'est la charte du Luptako Gourma o bɛ Luptako Gourma yɛrɛ dilanra depuis 1970 ka sɔrɔ CEDEAO yɛrɛ ma se donc an y'a appuyé o de kan walasa an ka se ka sɛbɛnni k'a la. Bon, on fera ɲɔgɔn kan walasa ka se k'o bali bon o fana an bɛ AES ɲɛmɔgɔw fo parce que a ye ko de bali on veut pas mɔgɔ si t'a fɛ ko jeli ka bɔ ou bien an ka bin hali ni décision politique dɔ kɛra n'o ma ɲɛ jeli kɔni kana bɔ parce que farifin de bɛ sa bɛɛ lajɛlen na AES nana o contexte de kɔnɔ bon AES bɛ opération caman kɛ ɲɔgɔn fɛ armée bɛ opération caman hali yanni force unifiée ka inauguré Assimi ka taa drapeau di a commandant ma a y'a sɔrɔ u bɛ opération la frontière la. Bon har bi n'i y'a lajɛ AES force ye ɲɛmɔgɔ dɔ faga faamaw y'a communiqué b'o bi au nom de je crois c'est Abu Al-Gabas o fagara bi zone de 3 frontières la donc c'est a nafa b'an kan parce que fɔlɔ i bɛ kɛlɛ kɛ jugu bɛ bɔ i fɛ a bɛ tila ka taa jamana wɛrɛ la e tɛ se ka s'a ma mais bi jamana saba minnu farala ɲɔgɔn kan a bɛ i n'a fɔ y'an ka frontière ci de ni jugu donna anw fɛ an b'a poursuivre au Niger n'a donna Niger fɛ bon an ka pamuru fana bɛ ni Niger pamuru de ka surun o de bɛ wuli ka jugu kɛlɛ donc nafaba de b'a la donc intégration économique fana b'a la projet bɛ banque nana o de kama banque de développement an ka projet minnu bɛ sira ka se ka dilan jamana sa a bɛɛ jamanaden kelen de o an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye o de la bon o fana bɛ fanga di ɲɛmɔgɔw ma intégration yɛrɛ a bɛ fɔ min ma intégration ani autonomie militaire an yɛrɛ ka se k'an ka sɔrɔdasiw sigi ka marifa d'u ma ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ voilà an yɛrɛ ka se k'an ka défense ta donc AES kɔni voilà o fɛn caman b'a kɔfɛ fɛn wɛrɛ bɛ diplomatie fana bɛ n kɔrɔkɛ ye kuma dɔ fɔ fɔlɔ kunun communiqué min bɔra a fɔra que la confédération des états du Sahel a été attaquée o ye message fort de o kɔrɔ ye ko Niger dɔrɔn tɛ dɛ ni attaque min kɛra Niger o attaque kelen de kɛra Mali la ni attaque min kɛra Mali la o ɲɔgɔnna kelen de kɛra Burkina bon har o kɔnɔna la an fana ye problème min sɔrɔ Mali la solidarité kɛra o Niger ye citerne caman bɔ ka na n'a ye u ka sɔrɔdasiw fana bɛ k'an ka citerne escorter Burkina fana n'a sera olu fana ka fan na u b'a kɛ donc an bɛ k'o de ɲini o intégration réelle africaine voilà. Merci beaucoup Bakar. Bon kɔrɔfɔ tɛ nin ye b'a dɔn bɛɛ n'i ka faamuyali don voilà donc kuma ok donc Sumano o b'a to n bɛ ɲininkali min kɛ parce que i da don k'a fɔ laɲini fɛn sababa bɛ yen donc AES jamanaw bɛ ka baara kɛ o de kan o fɛn sabaw est-ce que AES créer ni sisan cɛ est-ce que an b'o chemin kan an b'o sira kan k'o tagama wa. Merci mi fo i ka ɲininkali la an b'o sɛmɛ kan n y'o de fɔ an ye fɛn minnu fɔ par exemple n'an y'a daminɛ défense la an bɛɛ y'i da maga la force unifiée sigira sen kan o siège bɛ Niger o bɛ ka baara kɛ o chef d'état-major sigira tɔgɔ bɔ donnen don et puis a siège bɛ yen moyen d'u ma o ye défense cadre kɔnɔna ye
n'i ye développement ta développement ye mun ye ka an ka forow yiriwa o concrétisera ni mun ye o ye banque BCID AES o lancera Mali la o siège bɛ Mali la o président yɛrɛ donna a banque ɲɛmɔgɔ n'o ye burkinabé ye an ka ministre de l'économie et des finances n'o ye Sanu ye a ye premier conseil kɛ a ye orientation baw di k'a fɔ banque bɛna kɛ mun ye et jamana saba in bɛɛ y'i ka cotisation i ka u kan k'u tɔgɔ bila mun kan o y'o bɛɛ bila sen kan donc banque bɛna opérationnaliser instruments bɛɛ bila sen kan donc financement bɛna daminɛ ça veut dire que minnu kan ka baara kɛ banque in kɔnɔna la olu bɛna sugandi ka tâches confier o la donc a bɛ kɛ maliyɛnw ni nigériens ni burkinabé mais siège bɛ yan et a patron ba ye o ye burkinabé ye n'i ye diplomatie ta diplomatie daminɛna ni mun ye fɔlɔ an ye an ka passeport AES o bɛ jamana bɛɛ kɔnɔna la Mali passeport AES bɛ yen Niger ta bɛ yen Burkina ta bɛ yen a bɛɛ kulɛri ye kelen AES logo b'a kan donc k'a fɔ bibi in na fɛn saba mun fɔra laɲini la a bɛɛ ka sigi sen kan dɔ bɛ fara kan bi mais k'o bɔ a la AES ye farakan caman kɛ fɛn caman kɛra n'o bɛ ka AES renforcer par exemple n'i y'a ye jeu de AES sport ministre des sports ye jeu de AES kɛ Mali la jamana in bɛɛ nana a fɔra k'o bɛ institutionnaliser n'i y'a jateminɛ fɛnɛ an ka ministre de l'entrepreneuriat fɛnɛ salon international de l'AES de l'entrepreneur de l'AES o fɛnɛ kɛra donc n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ka bɔ a la an ye fɛn saba fɔlɔ minnu fɔ fɛn wɛrɛw bɛ ka na ka concrétiser ça veut dire que maliyɛnw ni nigériens ni burkinabéw an bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ AES ye ko ɲumanba de an ma et donc donc b'a yira objectif laɲini kɔnɔna na dɔ wɛrɛ bɛ ka don a ko fɛn wɛrɛ o ka ɲi ça veut dire que fɛn wɛrɛw bɛ ka fara kan o ka ɲi dans la pratique n ye mun fɔ par exemple n'i ye salon de l'entrepreneuriat de l'AES ta o bɛ mun fɔ k'a fɔ sifinnakaw ka projet finance ko n'u ka baara ko o de nana kuma nana fɔ a kɔnɔna la et donc o bɛɛ ministre bɛɛ bɛ sigi k'a jateminɛ comment n bɛ se ka baara kɛ pour que AES ka se ka yiriwa pour que AES ka se ka laɲiniw sɔrɔ ministre damadɔ bɛ yen an b'olu ye olu bɛ cɛsiri la kosɛbɛ c'est pas que tɔw tɛ baara la mais olu ka cɛsiri olu de y'a parce que a daminɛ n'olu ye n'o ye an ka ministre des affaires étrangères ye o de bɛ o ye porte parole yɛrɛ n'i m'a fɔ parce que hali jamana wɛrɛw la n'a taara a bɛ kuma ni AES tɔgɔ ye o ye an ka ministre des affaires étrangères ye an ka ministre de l'économie et des finances an y'o fana cɛsiri la pour que banque in ka bila sen kan an ka ministre de la communication fana cɛsiriba kɛ pour que an ka télévision AES ka bila sen kan ani fana n ye mun fɔ Niger an ka fɛn bɛ yen nɔ presse écrite c'est à dire que journal o bɛ yen maintenant radio o bɛ Burkina donc o bɛɛ o laɲiniw bɛɛ o réflexion bɛɛ nana kɛ k'a fɔ ni mun bɛ bila tuma min na an y'a ye réunion baw kɛra ministre de la communication ale de y'o baaraw n'olu ɲɛmɔgɔya ta a y'a tɔɲɔgɔnw wele ka na ka réunion kɛ donc ça veut dire que n'i y'a jateminɛ AES bilali sen kan kosɛbɛ a premier sommet mun kɛra Niger ka se bi ma n'i y'a jateminɛ fɛn minnu kɛra an bɛ tare de fɔ donc an bɛɛ kan ka tɛgɛrɛ fɔ an yɛrɛ ye et an bɛɛ kan ka kɛ i ka yɔrɔ la k'a se i bɛ se ka mun kɛ pour que AES in ka se ka concrétiser. ok voilà basi tɛ Abdala o ɲininkali kelen b'o tɛnko i la parce que a fɔra kɔrɔfɔ kɔnɔna na direct laɲini baselen bɛ fɛn saba de kan donc AES in bɛ sigi wagati min na e yɛrɛ bolo an b'o fɛn saba sira kan wa donc ani fɛn wɛrɛw bɛ ka fɔ ko min fɛnɛ bɛ ka don baara kɔnɔna na donc o bɛɛ bɛ laɲini ninnu kɔnɔna na wa. i ka ɲininkali diyara n ye mais yanni n ka o répond n b'a fɔ Martin ye ko un débat ça se prépare i y'a faamuya c'est à dire que ne ye information min fɔ AES ka je te renvoie juste sur le site de l'Iptako Gourma tu verras les informations minnu i b'a ye a kan quoi je les ai pas inventés a malo bɛ na ka sigi ka kuma dɔw fɔ min tɛ tiɲɛ ye quoi i y'a faamuya et comme j'aime souvent répéter mon ami c'est pas venu ex nihilo quoi i y'a faamuya voilà i y'a faamuya hali n'i y'a jateminɛ an bɛ Nations Unies la mais a bɔra CEDEAO de yɛlɛmana ka kɛ Nations Unies ye organisation de l'unité africaine o de yɛlɛmana ka kɛ Union africaine ye hali Mali la yan nɔ le projet européen du Mali o de yɛlɛmana ka kɛ ACI ye i y'a faamuya fɛnw tɛ bɔ cogo tɛ n'o aw b'a ye kuma dɔw o y'a sɔrɔ sira caman tɛmɛna ka ban i y'a faamuya f'i k'o faamuya débat kɛcogo et puis fɛn kelen fana i bɛ kuma caman b'a f'i ye monnaie ko in ni banque confédérale in tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la je t'ai toujours dit la création d'une nouvelle monnaie relève d'une décision politique et souveraine i y'a faamuya
Non, oui, ça n'a rien à voir avec la banque d'investissement. Ça n'a absolument rien à voir. C'est une décision politique et souveraine. Donc maintenant, pour qu'il y ait une réponse, une question, effectivement, les 3 compétences transférées, nous savons qu'il faut ressusciter à Dola comme il y a comme toute œuvre humaine. Œuvre humaine qui a difficulté. Par exemple, par rapport au volet développement, banque d'investissement, bon, jusqu'à présent, le capital n'a pas été libéré à 100%. Le ministère des Finances, au lancement sommet, une partie du capital a été libérée et qu'à toi de compléter une taxe confédérale. Ah bon? Oui, ça n'a été clair. Donc libérer là, mais pour atteindre le capital de 500 milliards, la taxe confédérale nous crée là, doit devenir le capital complet. Et concernant c'est sur le premier conseil d'administration, ils ont même dit qu'ils ont même prévu 10 milliards par an par État aussi. Donc capital donc Barabinali, premier conseil d'administration qui va dégager la feuille de route par rapport à la banque d'investissement. Donc le Burkinabé, le président du conseil d'administration, a été aussi très clair, c'est pour financer les projets structurants. Moi, au Canada, c'est comme les banques où il y a des petits guichets ou fintech, donc c'est pour financer les projets structurants et les projets confédéraux que nous faisons financer. Donc, difficulté bien par rapport d'abord à la libération du capital à 100%. Ni défensif en attaque. Effectivement, moi je me pose la question. Défensif, effectivement, pour moi, d'abord, comme dans la charte fondatrice même de l'AIS, pour la sécurité, lutter contre la sécurité et le tourisme dans la zone des 3 frontières. Mais sur quel financement? Entretenir une armée, ce n'est pas facile. Et sur une force unifiée comme ça, qui regroupe les 3 pays, jusqu'à présent, nous connaissons, mais officiellement, c'est là qu'il y a Fora, les autres peuvent me compléter sur les plateaux, il y a sur la Fora, mais sur quel fonds on va financer cette force unifiée là aujourd'hui? Il faut qu'en gros, parce que compte tenu de nos moyens aujourd'hui, avoir une abord, est-ce que je connais nos 3 chefs d'État, jamais de la vie, on va faire appel à un financement extérieur. G5 Sahel, financement, mais je sais qu'un financement, ça sera interne, endogène, mais au cas foyer a besoin de financer tout le monde. Abdallah, ko ni nafuloma soro ko barabe gelade. Armée entretien était bataille et c'est une armée qui regroupe 3 pays, entretien était Musaka ko de bala foi. Beko fo no wala Musaka ko de bala. Maintenant il faut qu'il y a un pays à financer comment. Il y a fameux. Donc maintenant on est clair, on dit que la taxe confédération c'est 5% des importations qui viennent dans les 3 pays de l'Est. War de vita fait financer ça, c'est très clair. Maintenant sur quel fonds aussi? Autant effectivement, et sur quel fonds force unifiée financée. Ni diplomatie sur plusieurs volets, effectivement, en je me rappelle aux Nations Unies, le général Abdel Maga il a parlé au nom de l'AIS. Et en décision commune, on a quitté la Cour pénale internationale, en décision commune, mais aujourd'hui, par exemple, le ministre algérien du pétrole, il a quitté le Niger l'autre jour, il était au Niger pour des visites. Mais on est allé jusqu'à présent. On n'imagine pas encore jusqu'à cet instant aujourd'hui où je parle comme ministre algérien, comme ministre malien Algérie a fait ma banque. Et pourtant, le Niger a reçu le ministre algérien du pétrole l'autre jour pour des discussions au gaz du communal. Donc ça veut dire qu'il faut préciser dans quel canevas aux décisions communautaires et dans quel canevas chaque pays est libre à la diplomatie gérée. Il faut qu'on fasse avant qu'on va éduquer. Donc, grosso modo, c'est qu'il faut avancer, mais comme toute œuvre humaine, j'ai dit, comme toute œuvre humaine, difficulté, et c'est ce que j'ai dit, mais à me répéter de là, c'est comme une armée, et à un moment donné, forcément, il faut un mental d'acier, il y a des obstacles, donc forcément, comme il faut j'aime vraiment le répéter à là, il aura la fatigue, il aura l'usure, il aura le découragement, mais il faut avoir un mental d'acier pour continuer. Ok. Bas de Martin, on y a le kelem no otengu efenela, donc ni kerenkenela ni wati ni na la nyini munu fora la nyini sabade fora, donc koni ya ko korofo laje, donc o konana o la nyini saba ambo o bara konana katawa wa fe munu fora fene ko lu yira a konana, donc o fene ko kura ya kono. Donc la nyini saba il faut définir ko diplomatie, sécurité et développement. Voilà. Donc la nyini saba be bara be gake. Ni ala je. Ima kuma chama be job ya ko. Ni kuma che e ale nyinga o. La ni saba ni bo la mi saba e ka kuma na e o saba be fo.
Non, ça va faire. Voilà, mais mon avis, il faut savoir que ça va la gueule. C'est-à-dire qu'il faut rentrer directement. Ça va pas y explication. Je voulais qu'il reprend. Mais non, mais t'as eu. Bon, donc maintenant, la INI, ça va, il y a la sécurité côté fait. Je crois que Yatara Boura a question de poser. La question de poser quoi. Comment on financer les forces de l'AES là unifiées. Il m'a force et AES il y a force unifiée là follow. Jamana bere sur asi akia dodi. Ate comme sur asi croix de tara comme recrutement croix de kera ka sur asu ta o makeo. Mali sur asi ba sabata. Niger exemple de quoi? Niger ba sabata, Brunei ba sabata yo franyo o regra force unifiée de l'AES. Où sera nous déjà? Jamana vous sera ka ban quoi. Il va falloir o sera minta o bo bara la. O bo sera que mais vous sera perdre mon soro. Donc jago a fond be ku bouler. Il m'a falloir nous ga fond de déroulement. Mais moi c'est tout riga tchou franyo qui te fond d'obla. O sera que ça c'est jamana te carré kono fait oui jamana di. Et puis ça nous ne bien bara ga gen ça nous parce que ni a de nan nous me nyona no na fulu tu no français me war glan. War mun contrôle ba le bolo français ko kara boli mo bolo bolo ke parce que bolo ni nyaga mo war gola tout re ka dévoluer ye mo mara me tita so mona munebe donc akanga tadi ado bede abenge amata ngabe fletri ko fe donc mais na tene jamana to la amata ka force sigi Bénin amata ka force sigi Côte d'Ivoire et to kalama donc maintenant on be déjà on be ko fe donc maintenant un problème est mun si ça am nyere renforcer am ga mena munu sam ataka ko am ga war glan minéraire yi bien a tra Niger kele ko pour ko ale ka tra ka iranium mitui ko foko iranium ni restituer amata Niger fo tribunal baw bela ko la parce que o be fere warje la kana ka Niger deme ka kele minon san force unifiée l'AES a te comme a fora dro amna recrutement croix que amna ta sur sous glan ou blan non jamana be de mo jamana be mine fene di e waron fene franyo e mine no san ko renforcer donc o kono o kuma te ntuni donc fait diplomatie ni Burkina ministre be kuma no ga affaires étrangères Mali tabima be bala toujours be femme ke ba soro bengan de be ke we be ka ken kili pour que be kana na ta rendre dispersé bon communiquer kono gele ga foko anga espace de attaquera o communiquer kili na gomi jamana kili ni do donc maintenant no diplomatie ni sécurité. Maintenant, fait mes plans économiques fene, ni a jate mine kalaje. Baro be ka kan, ayesi créer ate sans durubo flow. Mais amba don sans durube dafa oro. Population fene manage sindo ala ka nyogo mine ka nyogo kanu. Ka baro ke comme yimu fo sira ko ngudron clone fem na ke. Ibe dasira chama maka fo asira baw de bo Burkina kana Mali la kata Niger insulte kata peut-être Togo bo ani jamana mun be se ala koji. Amanga dan jamana kelema parce que koji ta en boulot. Donc en fait aujourd'hui jamana dembe be se ga proposition ke pour que la fiaka se kana nga espace ka observe une stratégie calendroni pour que se ga kokoji sur kokoji tan fait voilà o ka devoir de boni jamana bela kana frontière par frontière ça veut devoir depuis Sénégal fo Mali ka devoir bo la Guinée fo Mali ka devoir Côte d'Ivoire fo Mali ka devoir bo Togo fo Burkina donc ñu ke ni ay ala nga citerne be ga jinn passer sera den ngelengele on do ko ite bu le te gudro bo glamuna. Donc, on a une réflexion. Quoi, une solution voici. Ma solution faut voir l'économie. Bon, donc, il y a des warmugu de bien, il y a bon, donc, idée au début faux. Warbi la voici. On a tout comme warti. Comment la budget au voter à bloc, là, à la claque, voilà, ta sera refait. Pas ni baratique. Non, on va que la John. S'il n'y a pas de projet, ne voir dire ma projet, tu voulais te claquer à wardou. Tes plans au beau, et ta chaise, ça y est, ta magasin. Mais au téga, nous te jamana be se la keta. Un pays, il faut qu'il y ait une programmation. Jamana mouni mogobi. Donc ni a jete mine budget be voter par an an jamana kono depuis bité. An a essayer de tout. An jamana kono budget baw de voter ka bla ko ni ka budget de fonctionnement des ministères. Donc budget nous beta mouni fait parce que ni ité fait joli mbawye. Be fa ka fo sera do jelente quoi. On doit tout revoir do bo dun quoi. On doit tout revoir. Donc allez espace kayano jamana beta mais gestion tekele jamana ko gestion tekele
Mali ka gestion ani Burkina ka gestion ani Niger ka gestion te kelen an bɛ AES kɔnɔ an bɛ fɛ ka taa fédération kɔnɔna la dans l'avenir mais bɛɛ de b'i ka jamana AES n'i ka jamana bɛ diya cogo min na i ka jamana bɛ ɲɛ cogo min na jamanadenw bɛ lakilen cogo di et puis ni mɔgɔ bɛ sara kalo la o kan ka dɔn o bɛ sara kun min na on a besoin des résultats chaque mois i bɛ sara di mɔgɔ bɛ taa contrôler ka ɲɛ baara ɲuman bɛ kɛ yan donc il est temps que an ka baara kɛ olu de kan parce que o fana bɛ ko in ja dɔɔnin quoi et puis u ka pour plan dɔ bɔ plan bɛ se ka AES an ka administration ninnu ka se ka u assainir mɔgɔw ka nafa ɲɛnamaw sɔrɔ o la quoi parce que i bɛ taa papier dɔw nɔfɛ i bɛ taa service dɔw la i bɛ lamunumunu k'i lamunumunu i bɛ na kuma ye kɛlɛ k'u la a ka jamana kan i bɛ lamunumunu f'i ka sɔrɔ fɛn de sinon i ka ko tɛ ɲɛnabɔ donc c'est des choses il faut que an ka bɔ olu kɔnɔ et que jamanadenw ka jamana bénéficier ka jamana tɔnɔ sɔrɔ. Ok voilà. Baside Michel Sako. Oui. O ɲininkali kelen o bɛ tɛnku e fana la donc u ye objectif min fɛ u yɛrɛ la est ce que baara bɛ ka kɛ o sira kan wa. Baara bɛ ka kan parce que objectif final ye an ka kɛ fédération de. Donc n'i y'a ye fɔlɔ an kɛra alliance de alliance des états du Sahel. Tun b'a fɛ ka bin an kan an yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ko n'u binna an kan o kɔrɔ ye k'u bɛna jamana saba bɛɛ de kan an bɔra o kɔnɔ an kɛra confédération an ye volet diplomatique dɔ a kɔnɔ ani volet économique surtout n'i y'a lajɛ sɔrɔdasiw ka yɔrɔ la kuma caman fɔra je pense que c'est important que an ka fɛn dɔ de lajɛ jamana ye saba yanni force unifiée ka sigi yɛrɛ a sɔrɔ jamana saba bɛ opération kɛ ɲɔgɔn fɛ o. Ah bon? Et oui, opération il y a une force unifiée, les gars, opération ça fait déjà depuis un petit moment. Je pense que le général d'armée Assimi Goïta c'est la mort. On est Burkina et Mali, c'est du tac au tac. Nous, mon hélicoptère là, c'est du tac au tac. C'est là qu'au Sigilebe déjà, ça fait longtemps. On va opérer, casser Euro Belakanda. Je pense que le capitaine Ibrahim Touré-Fana Dasserama et Dondolako, c'est les trois pays qui doivent fournir des équipements militaires. Oui, minen de commander, c'est vrai, ça prend du temps, mais Beka mine kangana. Donc, au Fana Bara Obesiana, c'est-à-dire c'est déjà prédéfini. Jamana Bekanga mine les dit, voilà sa force Kasegasi, tu vois, au Bara Obesiana. Le général d'armée Assimi Goïta Fana Tato Russie à Tounia Kumarufo. Oui, on en a réussi, mais comme on a un partenaire stratégique, Vladimir Poutine, nous faisons des séquences de force, c'est peut-être sur le plan des formations, à donc c'est là que donc c'est là que au Konika faut budget nous ferait non, c'est des équipements très stratégiques. Donc on va se gagner millions sur bi partenaire mon bombolo, ça nous permet on va se gagner on va se gagner voilà. Donc c'est ça le plus important parce que wari be se ka kibolo mais ni partenaire stratégique do tibolo ito millions sur mais non do be ga dombani ni Burkina Niger bi ate do jamana wore la de ah bon tout voilà et ben jamana wore to jamana to la jamana ga drone mun sur des drones stratégiques comme des drones Akensi qui peuvent aller jusqu'à 1500 secret défense. Non, c'est pas secret défense. C'est des informations qui sont disponibles où tout le monde peut aller vérifier. D'accord, vas-y. Des secrets défense. Vas-y. Faire l'obénia fichita, il va drone dans ce va fichier. Au cours du drone, c'est un baraminke, bébé c'est casso. Si ça t'intéresse, ça va m'y intéresser. Mais c'est catalagi. Un drone à Kensi, c'est un drone stratégique. Au béké, voilà, c'est cassé qui a frontière de la Kanda. Et je pense qu'on a un numéro baradé là. Drone Algérie à Djigui, c'était un drone à Kensi. Ça va jusqu'à 1500 km de frontière. Bon, au minimum, il faut aller à la Djabéjon de Bolobi. Avec Mali Bolo, avec Burkina Bolo, avec Niger Bolo. Ah, mais tu es total. Ah, Jamana Mounou Bekuta Iraki. Les défilés qui rablaient Bataïrano. Les avions Bibolo Ibaïra. Ah. Mais on y est à la Mourouchama fait. Mais c'est pour dire qu'il y a des partenaires sérieux. Je pense que le général d'armée Assimi Goïta est faux. Ko Wari Beseka Kibolo, mais Minon Do B. Nos partenaires Tibolo Tsekassa. Parce que vous, c'est un Dakade. Ça fait des années on était partenaires avec nos anciens partenaires. Ou le join. On est monoblarata Kofi, Harbi, ou on regarde comme à la France. La France, les Occidentaux, mais il n'y a pas de problème. Moi, je peux toucher ce fond. Mais on a vu l'état de notre armée. Jusqu'à eux-mêmes, ils ont dit que il faut qu'on a armé tout, me démoraliser les Tondo. Mais non, Tambolo. En bêta entraînement là, il faut l'Union européenne, il y a un qui s'est de en bas. Au Betumbo. Mais bien, alhamdoulilah, on a sur souillé. Équipement boubolo, minon boubolo. Et moi, mes cours sur le site, on attaqué les cours là, quoi qui s'est banadé. Femme village de l'Imbécé qui se recule, Fred Dondola, il veut gagner, Dondola, il veut perdre, il veut se gagner.
mais avion be wuli drone be wuli har bi frappe kerania fo dans la zone des 3 frontières, plus précisément dans la zone de je crois c'est d'Abrakar au sud de Menaka. Donc opération Bekake Fembe. Donc c'est ça le plus important. Donc sur le plan, on veut qu'à avancer, où c'est venu des cas là, donc Kake force unifiée Chenkele. Et déjà on est passé à 6000 hommes. Donc c'est ça le plus important. D'accord. Bogan, le débat bien. Il y a fait maintenant du fond voilà. C'est mon bon aïe comment fort parce que j'étais sûr de près. Il voulu savoir du fond. Aïe s'y référer. Économie, défense et puis développement. Diplomatie. Donc, bah fait défense avec moi de fort où c'est bien, mais à voir quoi pour qu'on voit nous c'est qu'à bomber. Nous que mais il n'y a qu'à question là et c'est qu'à mon fort. Bon, tu sais, beaucoup les mêmes mots financement, enfin bien fait là. En a diplôme, en a défense là, bien fait financement qui est posé avec problématique. Expert de bourse qui a réfléchi à marger sur le programme. Et je crois que expert de Mala, ou expert de Niger, ou expert de Burkina, ou Beka Baraké, ou Beka Baragmanké. Pour le moment, il était défaut là la folle. Donc, on a tourné aller à peut-être à $1, mais nous connaissons ni ida famuja là à nous donc je crois que nous dans les mains à y surtout là ou solution sur là. Maintenant diplomatie de parce que défense de ni développement de Moussaka Kofo Kosebe au de tout banque dans la 5 ans banque dans la 5 ans Moussaka mon frère de former capital à faire 500 milliards ale ko abema libéré mais bibina banque jolbe anga besidi rebla banque jolbe entreprise jolbe créé ka foko capital ma constitué 100% ko a balika barake banque be juru munu do en soutien la notamment BSDC banque normale avec un word d'état mo bloqué do mo la donc tu dois faire do anga wartew bangi ka warte forcément mo wala de ka warte du dala donc ça veut dire que bibina mun ka ke BDC kanga ulide kata taflo musaka nyini amé exemple ta bangi damado ka no banque mondiale ni badi banque africaine de développement ñu ka musaka mumbe anga jamono ko nala wure ka warte mu be ta nyini ni mo de be war confio lo ba ju do jamono lo mo ma on bali anga BDC ko ke donc na le mu fo ne ti saka so maw parce que bibina expert de be kata pour que nous ko bara inke banque mondiale ni badi ulu mo kelon yo peut-être expérience ou bolo japo ro kelon no bunu bara kelen kew et aller à Foko Mali be CEDEAO banque économique la BDC mais yo moya ka banque fena ke do no bewadi malion ba ko na law BDC la malion ba ko na la malion be barke banque mondiale la malion be barke badla o malion ko be se ko expertise di BDC la surtout ka na ka appel la candidature de expérience ko di do expertise ko di do kala munu ko baraw ke ro la du e kala nga anga malion na nga Niger Burkina Faso Niger on fena o quelqu'un de ka o terrain que ka donc voilà question que je veux savoir cette banque que tu parles là au cas pareil alors, il y a des types de Martin Dado na comment de la Coco par exemple, on a décidé quand même sera pas au gland. On a décidé quand même Colsojo. On a décidé quand même Pongla, mal Bamako 100 quand même 4 Pongla. Oye Moussaka Bati parce que ola itise ka wole kata banque classique la kibeta kata Moussaka ineno donc ibeta munini parce qu'il faut que juru meta parce que mundo financement yi juru de abiserade na juru de la eta la ba rembourser donc c'est pas comme ni abdou mafou donc ibna ni projet abisera rembourser 100 mois 100 bisaba 100 binani et taux d'intérêt budget o de ato an kan ta ressources ni ka projet ba financer o projet ba yemi ni sera ta ça an ka dron an sera bo Bamako en fou kay ka bo en fou tiboli ka sera e ka ke deux voies aller-retour ni au projet ke o musaka nyini an ta ka meta ni ba mondial o batla amena nyeshi an BDC ma ka fo o ni projet me benima donc au montant
Burkina Faso nana ta ye Niger nana ta o bɛɛ bɛ calculer o montant de bɛ wuli ka taa ɲini donc experts de bɛ t'o ɲini c'est pas forcément k'a fɔ ko an ye musaka mun bila n'an b'o wele ko capital n'o ye 500 milliards ye ko an ka projet financier ta bɛ da o dɔrɔn o tɛ o i b'a ye bi bi in na banque yɛrɛ ka force ye mun ye c'est que olu bɛ taa de ka taa musaka ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ minnu tɛ actionnaire yɛrɛ u ka se ka wariw confier u la o de y'a to d'ailleurs diaspora bɛ wuli kosɛbɛ o la parce que n'i y'a jateminɛ bi bi in na an ka diaspora ye investissement ba de kɛ u bɛ investissement kɛ déjà ka u ka minnu bɛ yan u ka somɔgɔw minnu bɛ yan k'u soutenir u ka kalo saraw n'u ka dumuniko ni fɛnw na mais u caman bɛ investissement kɛ donc diaspora bɛ se ka kɛ vivier ou wari bɛ se ka taa minɛ ka se ka financement kɛ Mali diaspora Burkina diaspora ni Mali diaspora parce que an yɛrɛ y'a ye études bɛ yen k'a fɔ ko diaspora bɛ mun investir a ka ca ni aide publique au développement ye juru minnu dɔn minnu bɛ kɛ se bɛ jamana minnu ye k'o kɛ an ka jamana ninnu ye ko diaspora ka apport ka ca donc diaspora bɛ se ka kɛ ma ciblé k'a fɔ an bɛ se ka taa wari ɲini minnu fɛ k'o kɛ. De toi à moi, en réalité quoi. Et bien, démonstration mon dirani. Tu as parlé de 500 milliards de 3 pays, non? Capital 300 milliards, 500 milliards. Il y a fait moi. Mais Durani, diaspora, et ils ont quelle capacité? Parce qu'il n'y a pas avec les 3 pays là. Si les 500 milliards, c'est divisé en 3. Les 3. Bon, au Wall, il y a aussi ça. Comme tu as d'abord les Castrabani fait nous là. Il y a fait moi. Maintenant, c'est fort là. Tu dis que bon, moi je veux savoir au fond de l'État, pourquoi tu sais qu'à faire. Parce que tu ne veux pas de diaspora, diaspora, voir investir combien il y a pour moi. Bokele, je veux que tu mettes ni bɛ Mali banque bila an bɛ taa banque mun na ka taa juru ta n'i b'a banque bila sen kan capital ye miliyari 20 de 20 milliards o de b'a fɔ k'i b'o n'o b'i bolo i bɛ se ka banque bila sen kan mais banque bɛ juru mun don n'i y'a jateminɛ san kelen kɔnɔ a bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo miliyari 400 500 la a y'a wari bɔ min an b'a ta yɛrɛ kun n'a taara minɛ mɔgɔ la k'a di mɔgɔ ma de ça veut dire que minnu bɛ wari di banque ma o dalen b'a la donc n'o fɔla an ka BIDC fɛnɛ bɛ t'o baara kelen de kɛ an tɛ olu inventé o système mun don a bɛ yen ka ban banque mondiale bɛ fonctionner ten de BAD bɛ fonctionner ten de BOAD bɛ fonctionner ten de BIDC kelen yɛrɛ o fɛnɛ bɛ fonctionner ten donc mɔgɔw de bɛ yen a bɛ f'u ma i b'a jateminɛ voici minnu bɛ se ka taa juru don k'a wari di parce que n'i ye wari di a fɔra ko diaspora ye wari di a fɔ ko diaspora ye wari di fu dɛ n'u ye wari di banque la banque b'a rémunérer de c'est comme si banque ye wari sa u fɛ de a b'a rémunérer donc diaspora bɛ se ka kɛ cible kelen ye k'o bɔ a la fonds de pension bɛ se ka kɛ cible kelen ye n'i y'a jateminɛ bi bi in na fonds de pension ye mun ye INPS n'a ŋɔnɔ siw ka cotisation minɛ olu bɛ se ka garde o fɛ u bɛ taa bila confier banque la donc n'i y'a ye bi bi in na n b'a fɔ kalo o kalo ne bɛ se ka miliyari 5 bila a ka compte la san kelen donc miliyari 5 n'i y'o bila kalo o kalo o bɛ bɛn miliyari 3 o bɛ bɛn miliyari 60 ma o miliyari 60 la n bɛ a rémunérer c'est à dire que san o san n bɛ 100 o 100 la n bɛ 5 di ma a la donc e fɛnɛ kelen ka n'i ka wari confier e bɛ nafa de sɔrɔ a la parce que i b'a di a bɛ segin ma ka tila ka nafa segin ma n'a bɛ fɔ o ma ko intérêt donc o système de bɛ bila diɲɛ fan bɛɛ an tɛna di système kura réinventé o système bɛ réinventé cogo min na dɔrɔn cible de bɛ falen o cible ye mun fɔ n y'a fɔ misaliya la ko an ka diaspora bɛ se ka kɛ cible privilégié mun bɛ se ka juru wari di banque ma ka se ka fɛn ninnu kɛ je donne un exemple fɛn wɛrɛ mɔgɔ de bɛ se ka kɛ c'est à dire que a bɛ se ka kɛ hali an ka balontannaw wariba bɛ minnu kun n'u mago t'a wari la parce que u bɛ prix mun sɔrɔ yan'a ka taa cogo olu bɛ se ka confier u bɛɛ bɛ yen nɔ c'est à dire que ça dépend de la réflexion donc technicité de don maintenant an bɛ mun fɔ ka bɔ kuma na n b'a fɔ mun na a ye da magara kuma kelen na c'est important parce que n'i bɛ transition fɔ AES bɔra alliance la force ba tun t'a la ka na confédération na force b'a la confédération na an bɛ se ka exemple ta dugu mun na n'o ye confédération ye bi an bɛ se ka Suisse ta n'i ye Suisse jamana ka Europe Suisse ye confédération i y'a ye Suisse la bi bi in na u bɛnnen don u kɛlen bɛ ka fɛn caman kɛ n'i y'a jateminɛ ressources t'u bolo mais u falen ɲɔgɔn kan n'o ye confédération helvétique créée bi bi in na u ka monnaie b'u bolo ils sont forts maintenant n'an bɔr'o la laɲini ye mun ye Martin y'a fɔ an bɛ taa fédération na o fédération de y'a laban ye ça veut dire que jamana ninnu bɛɛ bɛ kɛ kelen de président kelen de bɛ na
ka kuma bɛɛ tɔgɔ la donc o la domaine tɛ yen k'a fɔ tuguni ni domaine na an bɛ baara kɛ nin na ka domaine bɛɛ de kɛ kelen voilà donc an ka dugawu kɛ ala k'o laɲini sabati. D'accord. Au profit, j'ai profité pour dire que la banque, comme il a dit, le ministre des Finances a il a une banque pour faire savoir l'agriculture, l'élevage et puis les routes. Il y a d'abord un lire le Kama. Voilà. Donc, Abdallah, il y a une posée, il y a une question posée, ne va faire qu'un avis en fait. Il y a souvent un mouvement, il y a là, et puis c'est qu'à parce que Maveromna, et bien il y aura une warnoube sur le tour, on a sur le tour. Bon, avec Capitaine Kokouma, je n'ai jamais dit que c'était un obstacle. Mais lui-même, il sait, c'est un professeur au domaine de l'importance du capital dans certaines circonstances, le montant du capital dans certaines circonstances est très déterminant. Moi, je ne l'apprends pas, ça vaut donc à ta manière. C'est comme tu gagnes 5 000 francs par mois. Et puis 10 millions de ruines, moi même 700 000 francs par mois. Nous on fait 10 000 télé là où donner l'eau. Donc il faut qu'on a beau au Cononana. J'ai jamais dit que c'était un obstacle. Effectivement, parce que tout simplement capital interdit du là-haut. C'est des fonds qu'on va lever sur les marchés monétaires. Après une marché monétaire ou même la BDC de la CEDEAO, là, on a eu le marché monétaire du mois quand on a duré non. C'est avec les investisseurs qu'on cherche de l'argent. On n'utilise pas les capitaux pour dire mon capital est mobilisé sur le arrêt au cas extrêmement quoi. Il y a femme à la carte, on a ces banques au niveau là quoi. Il y a femme. Donc, on a marché monétaire ou des camps sur les marchés monétaires avec les investisseurs. Et c'est pour cela l'autre jour quand on circulait sur les réseaux sociaux, le ministre a bien fait vite de démentir parce que l'argent n'aime pas le bruit. Et c'est basé sur la confiance. Il y a femme. Et c'est pour cela qu'il a démenti pour que vraiment on a investi, on a partenaire sur les marchés monétaires tout qu'on a au compte. Donc, quand on est femme, donc moi ma frako amana monnaie créée fanga ko ko sisa o look me bon frani c'est-à-dire que comment ça lui monter quoi c'est que propagande pas donc quoi je pense que donc c'est que ministre kumana donc moi aussi c'est quoi il y a une nouvelle monnaie c'est pas de création monétaire les banques créent à longueur de journée de la monnaie quand on octroie un crédit on fait un découvert on crée de la monnaie ça c'est clair mais la création d'une nouvelle monnaie relève d'une décision politique. D'accord, ok, moi là que voilà donc même il faut wari mitani marché il faut wari mitani marché monétaire il y a femme après une marché monétaire quand c'est comme actuellement le Mali seul Mali balaka un marché monétaire de l'UMOA chaque 2 semaines pratiquement on cherche de l'argent souvent quand on cherche 40 milliards on sait 50 milliards ça témoigne de la qualité de la signature du Mali il y a femme au bon le ministre des Finances lui-même a dit qu'en 2026 le Mali a besoin de 1462 milliards sur le marché monétaire de l'UMOA il y a femme mais est-ce que d'or m'a dit chaque 2 semaines on lève de fonds chaque 2 semaines lève de fonds donc on a mis en bas mais le problème c'est que à bidama court terme c'est bon d'obligation les bons du trésor ou les bons assimilables au trésor c'est généralement qui ne dépasse pas les 1 an 2 ans souvent à 4 délais mais il faut rembourser mais que d'autres il a peut-être sur un moyen terme la différence au drone donc il a parfaitement raison c'est pas le capital qu'on va donner qui va chercher à financer les projets structurants mais c'est surtout notre capacité la capacité de la banque à lever des fonds sur le marché monétaire au début quelques projets financiers il y a femme donc mais bon rapidement fait nos connaissances mais nous pouvons gagner corona parce que à taban gam on a ni be à basira fait saba et reduka nous pouvons faire fait saba ni ningali de quoi l'économie comment on appelle hein diplomatie et puis la défense il y a faut passer au saba et du pied donc débat fait anga ningali de Rome là ni saba nous là yala est-ce que avance ma be collègue ma be ma fait cadeau si ça j'ai pas affaire d'argent souvent des dates de la cagnon folie il y a bon si ça est pas c'est quand nous faisons ça côté comme tu as dit côté défense et warco oui j'ai dit le financement effectivement il a dit le financement force conjoncture nous créons force internationale créons avec financer une fin de quand il parle les salaires au retour on autre n'y sera là quoi et enfin au beau salaire conservé mais ni travail de déplacement quand c'est une force internationale forcément financement rôle et donc c'est que j'ai 5 salaires il y a masaka taroja moi financement ko dia
financement c'est vrai ni kera malla dermi ta mabbe an bora la wan joyi mais ne difficile kay le masaka fanga soro ko c'est pour le financement de ya famia faut roka faut ka no bola ango préciser fond fait ni kera nya faut tuko le fait même de les créer pour avancer doit et comme je l'ai dit fait bien œuvre humaine forcément il y aurait des difficultés mais peut-être la capacité de l'AIS à surmonter ces difficultés là au début c'est réussir nous déterminer sur les trois piliers là le développement la diplomatie et la défense il y a déjà développement rôle là à baser le banque confédérale créée là pour l'investissement et je crois que a permis au conseil d'administration irakera maintenant après réussite on va d'abord attendre la première levée de fonds sur le marché monétaire n'ansera qu'au soro on peut maintenant dire qu'il faut une banque qui est financement au soro là qu'est-ce que projet financier donc quand on dit comme ça ni ben am ko man bela c'est que war ma di follow ama war soro follow au barrière madame ne follow on est en train de mettre en place la banque c'est là CJ inauguré là premier conseil d'administration et c'est le conseil d'administration qui trace la feuille de route donc avec la nomination que la direction met en place ça c'est le membre du conseil d'administration et notre ministre des finances et je crois gouverneur je sais pas trop vice-gouverneur voilà les trois ministres des finances sont les gouverneurs de la banque donc nous devons barrer que ce barrer quand ça sera fait heureusement nous tanga que nous devons barrer que ça soit barrer barrer dans le domaine là on est à me domaine là faut banque tra lever de fonds sur un marché monétaire am so donc barrer quand na folo ni voilà quand na folo so am vraiment barrer dans c'est ça non il y a femme allo fana ya no ka ke mo de projet de mo cible de projet structurant Burkina Faso ka fa mo gouvernement Niger ka fa mo gouvernement Mali ka fa mo gouvernement mais que vous montons ta sur le marché monétaire il y a femme Burkina ma gouvernement mais est-ce que au fait ça va ni au makobo munani banque d'investissement du Tawa voilà bon donc il y a l'agriculture il y a l'élevage en effet nous est-ce au projet teni ça va nous quand le projet structurant est devenu avec tes mots au Fanakan. Quand on parle de projet structurant, le projet non seulement à Poukacha, mais à durée du jour, il y a un projet structurant. Le domaine agricole, docteur Sovala, barrage voilà. C'est une banque commerciale qui sera mieux financée en réalité, banque d'investissement pour des finances. Il y a un fameux. Bon, là, une défense, il y aura comme il y a fait dans le financement. Moi, il faut qu'un problème qu'on pose. C'est pas facile d'entretenir une armée conjointe. Il y a un armée régulière au budget de nos banques de défense budget quand Niger armée entretien de budget quand on a armée tabac budget quand Burkina tabac budget quand maintenant cette force conjointe là à financement du bord c'est ce que je veux savoir. Moi il n'y a pas les experts pour ça mais je veux juste savoir aussi. Il y a un financement ça dit avoir une bord voilà pour ça nous fly comment de non on a beau au là ça souvent il faut qu'on sorte des mais alors qu'on jamana ça va pepser qui Johnny taille non bon une force conjointe ne se gère pas comme ça il y a une force conjointe ne se gère pas comme ça il y a des moyens pour gérer les forces conjointes une force conjointe tamaye en a savali comment le follement nous sommes sur un plateau bon de voilà quand là il y a c'est le financement là avec unité et c'est pas sur le budget et puis on peut faire le forme bon qu'on a maintenant au bout malheureusement c'est que il faut qu'on sorte de ça. L'armée malienne de 60 à 2026 a toujours été une armée professionnelle. D'où il était là. Il faut d'abord faut carrément nous dire on a ou nous la pas tocan quoi. Non je viens ici s'il vous plaît. Je vous en parle la parole d'abord. Je vous en prie. OK. En 1960 notre président Moussa Traoré c'est lui qui partait former les mouvements de libération en Afrique du Sud. En 1900 combien? En 1960 indépendance coloniale. C'est Moussa Traoré en tant que sous-lieutenant c'est Moussa Traoré qui partait former les mouvements de libération en Afrique du Sud. Mozambique, Angola, Afrique du Sud. Moussa Traoré donc nous former. Durante mon chila il y a famille ni on a 600 même sous les différents régimes c'est permis de armement des jours c'est que les Allemands je vous en prie s'il vous plaît nous sommes des gens je vous ai jamais interrompu parce que vous sortez non il y a une chose qui est sûre non je sais il ne faut pas sortir mes paroles de leur contexte c'est ce qu'il y a de plus important je suis en train de parler il ne faut pas sortir mes paroles de leur contexte il y a bien une période non j'ai le droit de répondre s'il vous plaît. Oui. Attendez, on va vous donner la parole. Voilà. Okay? Il faut pas qu'il écoute ce qu'il va dire et puis après non parce que il faut écoutez, c'est nous qui dirigeons le débat bien. Donc il faut le taper. Il faut qu'il y ait un armée boyant. Tout le monde dit bien, tout le monde me suit. Voilà.
Ok, c'est bon, il faut qu'il y ait une armée bouillante, si cette armée-là n'était pas voyante, si cette armée n'était pas professionnelle, on peut se dire c'est la difficulté qu'il y a tout à nous avons toujours eu une armée professionnelle de 60 jusqu'à aujourd'hui, personne ne peut le nier. Et le Mali a toujours fourni des contingents sur différents théâtres d'opération, à quel Libéral, à quel Soudan, à quel Haïti, toujours contingent malien. C'est dire la qualité de nos forces armées de sécurité. Donc on sort de certains considérants, de certains propos. D'accord, merci. Martin, maintenant, il faut en faire. Parce que au tabal Keniga, en bas de fin sabatka, il y a Adam Mara, défensif et développement, et puis en économie. Donc Martin est réfléchissant. Dans le temps, volet défense et réfléchissant pour le petit quoi. Ou bien ma peine. Voilà, donc je suis Euroflade. Il y a travaillé G5 Sahel, je suis ASI, à la force conjointe. À comment faire la cour à Savana, oui, Mali armée la situation, armée la dégradé la Tegasoma. Il m'a fait. Donc ces 3 points là. Point follow, oui, G5 Sahel, qui est en état financement, al présent son publié son. Pourquoi? G5 Sahel qui manipule les rotos à Frako à présence de Hashimima Ouba. Il te fait un financement, il est à tout. Moi, je vais une fois tout nier. Anti la jigida comme ta financement in ko fe kanon donc yore irana un fantan que c'était un quand tu as organisé on se gagne que on se gagne défense en territoire défense ça c'est faux d'accord donc euro qu'on a là en tête mo financement follow flana fait ASI ga financement a war ben jamana sabako je t'explique. L'État là, quand on dit secret de défense, c'est l'État secret d'État, l'État est établi. L'État c'est la fin de créer. Mais nous avons il y a à peu près 6 ans, nous avons fait un John Medala. Comme les gens ont ça. Sur le souk, mais bidrou bioro keme. Au cas de tout récemment, 2018 kana. Mougan bidrou keme fla. En réboulon, c'était normal. Tellement rabo à climat. Mon est ok. C'est parce que doit empêcher. Il y a des capteurs minés, ça coûte son amené d'ama. Ou à tout le monde miné. Un avion de bloqué le tout le monde au boulot coffre. Mais non, c'est maintenant que nous menons que nous croyons sans oui. Maintenant, nous avons tout le monde 600. Au cas armée reconstituée. Avoir la bonne. War jete kana tukunu. Ma ba boni yero mi awar yere boro te ka don. To wure ta maîtriser tukuni. Parce que faut war be bomi. War be bon war be ressources là. Hein? Minna. Kosaina. Je vous donne des exemples. Mali yere ma sorem créa. Mali ba sanu maîtriser. Kosaina Mali mata 80 km mine kosaina inta ka gawo. Du golo mi mine na no. Baram ga kono John Nyebi, public John Nyebi. Ah mais do baram ga kono ça. Ma yoro mine ga ba ni yoro mine na baraga kono erna be to ko na état anga do détail donc détail mais na détail de kono ni yoro ko mi bolo ko ni amase ga bogo ira mo la go sonu ga wo ga exploiter temps ito ke o yoro kilente o mais matin mo na ito ke kata do ko ira mo la barakela mun be no na fara ko biga service bo ga bla le fe ko na tekete serem créera kama spécialement woro be soro ni état mo ba la ga mine musa abse ga sous-traiter no système oui. Parce qu'il y a une guerre de Kono. Donc ça veut dire que la défense, il n'y a pas de problème. Non, la défense actuellement, Menengo de Toumoula, Moroko de Toumbé, le recrutement est chaque fois. Ni trabi Mali région Tchamambi, le recrutement est 1000, 1000, 3000, 4000. Mali faut 60 000 hommes na Amérom na comme bi. D'accord. Donc au cas fini, au cas Sara, au cas Doumini, au Bé Wardi. Bon donc ni boyo kono quelques minutes me na 100 faut là me quelques ni kalashi bon aujourd'hui ma femme me no fo jolo ko bala chama banga soro bulu duseti no buka kelege no nyogo ni fene o chama munta armée bulu mais bi mine be kana adronu be kana avion de guerre be kana chedo be ga formé mobulu be ga sa bo do ni bebe ga bomi etna se ka armée ni ko be bola mi armée a kun de ga baraka na folo yinu mais faut la pour anga anga mara tugumna système politique munu tumbe no gouvernement mu sigi tugumna élection ni fona na lega inquiétude mi ko force unifiée ni o de financement force unifiée no ko de faire un état État de couleur fait ça, français, lithium et frère, Iran ni Niger. Au Warriere,
il b'o jateminɛ Iraniens yɛrɛ wari ye petit wari ye a y'a suɲɛ parce que e ka dalu ye jumɛn ye n ka dalu ye mun ye n'i bɛ mɔgɔw ka fɛn fɛn hali aridi tigɛ ka bɔ goudron ɲuman tɛ ka bɔ aridi ka na fɛngɛ capitale kɔnɔ Niamey parce que n'i ye goudron dilan a bɛ dɔn k'i wari bɛ ka sɔrɔ donc o de ye suɲɛni ye o de ye suɲɛli ye e bɛ parce que toujours olu b'u dogo mɔgɔw kɔfɛ Mali min foyi tɛ yen i bɛ Faransi tɔgɔ sɔrɔ min na. bon d'accord a ma ban kuma ma ban dɛ parce que m'o yɔrɔ la tile i tɛ min foyi o tɔgɔ bɛ min na u bɛ mɔgɔw de bila k'u dogo a kɔfɛ donc ko in bɛɛ bɛ ten terroriste filɛ mɔgɔw b'a kɔfɛ an t'a dɔn jɔn don mais bɛɛ b'a dɔn min don i kunkolo kɔnɔ. bon d'accord défense donc olu b'u dogo mɔgɔw kɔfɛ. bon an ka taa développement na sisan parce que développement na ne ye mun f'i ɲɛna o kumaw fɔra ko AES ka kumaw bɛɛ kɔnɔna la fɔra ko sirabaw bɛ na bɔ araw bɛ na da donc o tɛ kɛ ni wari tɛ banque d'investissement sigikun ye mun ye kɔngɔ fo ka kɔngɔ kɛlɛ AES espace kan an ka bɔ mendicité kɔnɔna la. An k'an yɛrɛ jɔ an ka mɔgɔw dilan o baaraw de bɛna kɛ a tɛ se ka kɛ un coup mais vision de don n'i ye jamanadenw kun mun bɔ a kɔnɔ an bɛ ka jaabi dɔ de kɔnɔ sinon ni taabolo tɛ yen mɔgɔ tɛ tugu kɔ ten mun dumuniko bɛ basigi sirako bɛ basigi donc jamanaden minnu fana bɛ yen n'u bɛ politiki baara kɛ u bɛ taa ni nin vision de ye u b'u ka programme dilan ni nin vision de ye AES hali CEDEAO vision sɔrɔsiw de tun y'a bila en place. Donc maintenant ça ni AES fana vision na ça n'o ye projet économique ye n'o ye projet de développement ye n'o ye projet fɛngɛ éducation ninnu ni fɛn même n'i ye partout créera bi olu bɛ taa ni o vision kelen de ye pour que jamana ka se ka développer jamana ka se ka jɔ dans la vision de l'AES. D'accord. Draman, oui. Voilà, je reviens à toi. Je pensais que tu voulais répondre sur des trucs. Ouais, je donne la parole maintenant. Bon, pour le problème de Romina, je pense que mon aîné ne devrait pas sortir mes paroles de leur contexte. Qu'est-ce qu'il a dit? À aucun moment je me suis pris à l'armée malienne. Mais les décisions politiques pour l'armée malienne, voilà, bon, oui, les décisions politiques, ça a joué contre l'armée malienne. Décision politique, voilà. Il a parlé, je pense que mon grand frère, il a parlé de l'époque de Moussa Traoré. Nous qui étions jeunes, on a regardé quand même les défilés à l'époque de Moussa Traoré, les défilés de Moukérambéa. Moussa Traoré, on était jeunes, mais on a quand même vu les défilés, ils sont disponibles, les archives, ils sont disponibles, archives OBB. Il avait déjà des systèmes de défense et anti-aérienne. Au Bétoumé, avion tombé, il y avait des MiG-21, il avait des chasseurs à Bétoumé. Moussa Traoré, tout ça s'est passé où? Un problème au héros de là-haut. Les images, c'est des décisions politiques. On a beau BFM TV de là. Ou bien on sera sous antenne de Pérébou la Makia. Ou bien on a galon de Tiga. À Kera. Ou bien tombé. Ou bien on sera sous Beka et Lulako. Ou bien entraîner Luda. On tombe à l'école, on va tomber et l'on a dit. Moi j'étais en France. Quand je partais à l'école, on tombe et là. Quand les soldats maliens, poum, ils n'ont pas de munitions. On tombe et en Béaï m'a joué. Mais c'est des décisions politiques qui n'ont pas été capables de relever l'armée et équiper l'armée bien. Jamais. Les hommes, Mali armée, ça a toujours été des soldats convaincants. Je reviens sur le truc. Moi, je pense le plus intéressant. Il y aurait mis intéressant sur la force unifiée de l'AES. Il y en a pensé à budget, on a fait une opération Monokera. Où financer la dé. Où il y en a sur attaqué ceux qui se rappellent à Tinzawaten. Où Mali Burkina de Oulata Gauchiri qui est Algérie frontière là. À financer la ou bien. À financement Borami. À financement Borami, ça c'est des secrets défense, c'est des États. Il y a des drones, là mais ça, là mais non, les financements, attends, non. Regarde, écoute-moi, ne me dis pas là, aucun euro. Ne me dis pas comment équipement d'aucun, au fichier de réseau Bela Djelenka. Mais nous mettons état au numéro, tu es au réseau quand ou bien, ne comment à Kensimika, Hami et à se fait internet à Baboyena. Mais comment dit Charka à fichier B, à bien fini l'état mobiliste. Mais nous mettons l'état au numéro, ne me dis pas face à niveau à financement. Ou à vous faire le numéro, au Tebo Kenemo, au Tekeno. C'est-à-dire que maintenant, drone la Burkina, ça vient de l'État burkinabé. Il ne faut pas oublier qu'on est dans une chose, c'est qu'on est confédération des Kono. En masse fédération de la Folo, on croit que Kumaro Folo, mais sur le plan de la diplomatie. À quoi Algérie, Moro Fananana, ou Tara, Niger, au Teko Djoué. Il y avait un projet déjà qui était déjà en place, ça ne veut rien dire. Mais sur le plan diplomatique, Minkera, Mali et Algérie, ambassadeur gain, ambassadeur ou les Burkina, Niger, Fanayawali, Abana.
Mais sur d'autres projets-là, une confédération, ce n'est pas encore une fédération. Ou bien on consulter quand même. Il y a des Tchaniga qui ont assimi consulter. Est-ce que Konono Bara ou lui est à faux, confiance absolue. Et ou bien on consulter fin bella genela. Au Konono Niger et fin que à sur ou assimi consulter Burkina Faso consulter. D'accord. Moi la question que moi je veux savoir maintenant, les trois ils ont répondu. C'est-à-dire que vous voulez les trois développement, économie et puis défense. Est-ce que tu vois non? Donc aujourd'hui là, en tant que membre du CDM, est-ce que tu vois non? Donc ça va là. Donc maintenant avec qui avancement Kéramé, il ne faut pas oublier que Confédération Sigra, si je me rappelle bien, c'est le 6 juillet à Niamey en 2024. Ça fait seulement 2 ans. Fenchaman Kerala. Comme on dit, assimilé jalon Sigi. Et c'est ce qui est le plus dur dans une confédération. On est papier onati. Je pense qu'il y a beaucoup de gens qui ont parlé quand tu as un passeport. Un passeport ça c'est une avancée majeure. Hymne national Bora. Il y a aussi la banque Missigra, c'est une banque d'investissement. Je pense qu'ils ont parlé, ce sont des infrastructures OB. On a aussi mis un projet de centrale d'achat. Ça rentre aussi dans le développement. C'est-à-dire qu'en Morobé, Nambeta Sanike ça, en bas qui est chienkelin quoi. Féminité sur un boulot, on peut faire un ça. La BAS, et puis on peut avoir peut-être moins cher même. Si j'ai bien compris, voilà, des détails qu'on a. Voilà, c'est une centrale d'achat en fait, centrale d'achat. Mais Jamana ça va devenir Fragnon comme ça. Il y a beaucoup de femmes qui mettent mon ta coffee, quoi importer. On met mon ta ganana en Jamana Kono. Il y a une Mali Katata, Burkina Katata, Niger Katata. Jamana ça va devenir Bega centrale Tigvoilà, ou Bega Tassani qui ont fait. Donc ça va. Voilà, exactement. Une centrale confédérale. Voilà, exactement, confédéral. Voilà, pour le exactement. Sur le plan de la diplomatie, les batailles elles ont été majeures parce que c'était une organisation fantôme. Non, ça c'est la. Non, il ne faut pas. Moi, je suis obligé de dire. Personne qui croyait à l'AES, on a quitté l'Alliance, on est venu, on est dans la fédération là. On a mené des batailles quand même. Bataille parce qu'il a fallu que un diplomate fana kaouli kata kofe kata faux partenaire on a AES il est du même kana kuma tola au bataille on a gagné mo chama AES reconnu mo chama ni AES de kuma sa confédération de Bekakuma et la reconnaissance de l'Union européenne voilà l'Union européenne fana ya fou ni bela Genève bon il y a beaucoup d'avancées la reconnaissance de l'Union européenne d'accord je crois bien que voilà bon c'est Mandobe ya fama on va c'est un débat sur nous reconnaît Fango au Beto Martin ya fama donc ouais on va venir donc Osmano maintenant ni difficulté de quoi faire et le faire tu mets kaka c'est ça et puis maintenant voilà faire ni mato alibi ayesiga la ni fait mieux quoi c'est gatani mais ni moi je pense que déjà mon caractère chiffre kuna école là en kanga ayesi enseigner pour que anga demsenunga yelena esprit ou ka adomudu parce que bibi nanen yana bi abe milieu de la demseni kuna anteka leçon que école là par exemple souveraineté de trouver la yani au kala mais ka module local ka histoire que ayosi kan pour que je nous anga chifina ka demseni fitinu depuis école fondamentale là aka kalawiye ça c'est la révolution française voilà au bora au te kalantou de mal parce que maintenant on remplacer ni module ayosi kan parce que comme il y a fort à mes confédérations ni ala et la nous sabati anga ta fédération au kalani bay que fait mamba de aba appropriation no ya oui que les flamé muy barakou en fait barakou la muna parce que ni a nigérien du libyen burkinabé du libyen mais bibi na nous tra agence munu nyashinu na nga barakou ma be fokute malewi donc il faut encore miro là rapidement ka agence dobla ou bien ka madadi mali agence ou ka madadi burkina agence ou mali ngunu me burkina niger lu fele ka se ka accompagner comme niger ou bien mali on be accompagner tu comme nata ou kanga ke pour moi oui importance ça permet même ka jeunesse ka nyom ça dit que al niger mo dans la kalane malla
n'a man di u ka segin ka taa Niger a ka k'u kɔnɔ u b'u ka jamana kɔnɔ ka baara kɛ ka baara kɛ Mali fonction publique la ainsi de suite n'u k'o de ko jateminɛ kɛ voilà non ne ka réflexion de don ça n'o kɛra o bɛ kɛ laɲini ɲɛnama de parce que an bɛɛ ka kɛ kelen sabanan ye mun ye o ye ka ajout harmoniser mais parce que n'i y'a jateminɛ bi jeunesse ye an ye jeunes ye fo san joli n'i ye jamana saba la disparité bɛ ɲɔgɔn cɛ ani majorité par exemple Mali la yan nɔ an ye an ka majorité ye 18 ans ye i tɛ kɛ jeune ye tuguni ni tɛmɛna san 35 kan mais n'i bɛ ka baara ɲini jusqu'à san 40 est-ce que o avantage bɛ Burkina b'u bolo Burkina est-ce que o bɛ avantage bɛ Niger bolo Niger donc je pense que an kan ka décision dɔ ta ko harmoniser pour que jeunesse bɛɛ ka kɛ kelen n'a fɔra k'i ye jeune ye Mali la i ye jeune ye Burkina i ye jeune ye Niger an bɛɛ ka kɛ kelen donc mun fɛnɛ bɛ yen tuguni sport n bɛ ka i y'o de fɔ ka sabanan ye mun ye o ye sport ye bibi na jeu de l'AES kɛra n kun y'a fɔ n'i y'a ye sport tɛ domaine kɔnɔna la mais an ye fɛn ɲumanba dɔ sɔrɔ n'o ye jeu de l'AES ye discipline minnu taara peut-être que ka discipline wɛrɛ fara o kan et que don dɔ la jamana saba in k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka compétition internationale ba dɔ accueillir AES espace kɔnɔna la donc moi je pense que an ka baara k'o kan n'o kɛra AES bɛ ɲɛ et puis culture an ka finiw fɛnw olu fɛnɛ don voilà donc ne kɔni ka hakilata o de Martin donc o ɲininkali kelen bɛ fɛnɛ fanfɛla la donc o bɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ e bolo min b'a to AES laɲini yɛrɛ bɛ se ka sabati hali bi fɛɛrɛ jumɛn kan ka kɛ bon fɛɛrɛ min kan ka kɛ fɔlɔ o ye école ko ye AES ka taabolo min bɛ AES bolo école kan ka dɔn o ye fɔlɔ ye a filanan o ye mouvement ni association minnu bɛ AES espace kan olu kan ka bila ba la u ka kuma lase AES ka hakilina ye mun de ye an kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo di tel que Sumano ye mun fɔ n'i bɔra yan ka taa Burkina n b'a dɔn o bɛɛ bɛ sen na ka na i bɛ se ka baara kɛ ni espace bɛɛ kan donc o bɛ na dɔn dɔn o bɛ na ni fɛngɛ bɛn fɔlɔ an ka don ɲɔgɔn na donc an bɛ se ka mun de kɛ tuguni il faut que an ka président ninnu lamɛn quoi parce que olu bɛ ko fɔ gundo la fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye de n'a sera anw fana kan k'a lase k'a véhiculer fɔcogo ɲuman na surtout médiaw jɔyɔrɔba de b'a la donc u kan ka baara kɛ ni médiaw ka fɛnw ye mɔgɔw ka jamanaw ka médiaw togoyaw tɛ kelen Mali ta Burkina ta Niger ta média suguya kelenw tɛ n'i y'a lajɛ Mali la yan nɔ an bɛ se ka fɔ média min bɛ yan nɔ c'est trop radio so la o télé so la o web ninnu na o c'est trop donc télévision AES dɔrɔn tɛ se ka baara kɛ parce que il faut que an ka ministre de communication a ka valeur don an ka médiaw la donc ka to ka kɛnɛw sigi AES tɔgɔ la kɛnɛw sigi question bɛ poser donc kumaw bɛ na débat bɛ na c'est important o fana bɛ se ka to mɔgɔw b'a dɔn min bɛ tel que aw ye débat min sigi bi n m'a fɔ n k'a ɲɔgɔn ma kɛ dɛ mais ni ɲɔgɔn man ca quoi ka débat sigi uniquement sur l'AES a ka hakilina tɛ mun ye ni ne kan ka ca nin kan ka sponsoriser ka encourager. Ah d'accord donc on va te donner la facture comme tu es en contact avec eux on sait qu'en fait tout il y a pas de problème voilà. Bon donc parce que c'est des débats mun bɛ AES yɛrɛ to mɔgɔw b'a dɔn tableau min b'a la tel que ani Yatara filɛ nin ye an bɛ débat min kɛ Yatara ale bɛ a ta fɔ a b'a ta fɔ ɲɔgɔn la tɛ ɲɔgɔn la ɲɔgɔn baara tɛ ɲɔgɔn olu bɛ faamuya sɔrɔ c'est important toujours il faut que dɔ ka sɔrɔ min bɛ taa min ka kuma ka gɛlɛn dɔɔni min ta ka nɔgɔ dɔɔni bon donc a bɛ ɲɔgɔn sɔgi mɔgɔw bɛ faamuya sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka jamanadenw ka leçon tirer a kɔnɔ vraiment an b'aw fo nin débat merci vraiment AES ko déjà faut que bɛɛ ka ta ko AES an bɛɛ lajɛlen de ta AES tun bɛ daminɛ Mali de diyagoya o tun tɛ daminɛ yɔrɔ wɛrɛ la an yɛrɛ de b'a fɔ que notre drapeau sera liberté pour l'Afrique, ensuite le Mali. En auquel de la souveraineté, armée autonome, en Gakan Yere, auquel est le droit. Tout le monde Mali de la Djago, oui, on a les temps à Kumala. Parce que moi, je suis Kalanki. Mais est-ce que vous allez me voir comment là? Évitez de dire ça. Maintenant, Baraki, vous voulez être guéri dans le rébé, il y a Bela Djeneko, c'est ça. Il faut me regarder donc à ES en Tari, en Amina, en Téléphone, en Fara Burkina, au Niger, en Erika intégration qui est à Banora numéro boulot. Il faut que nous travaillions. Inch'Allah, dans les prochains jours, on va Niger, on va mettre Burkina. Tout ça dans l'esprit de l'AES. On a donné un numéro boulot. On est dans la ligne de conduite du numéro au Bétanaï. On est dans la fédération, qu'on fait numéro de la fédération. Mais il faut que dans le dessous, et Dieu ne veut qu'on l'a dit. Il y a d'autres Africains à Bé, il est à Djamana ou langage à sondage Bora. Dans les pays de sous-région, encore BBKS de la Djé, personne ne doit être à la vie. Bien qu'on ait c'est de la géopolitique, géostratégique. Les Djamana veulent marcher ni intérêt. Nama Franyoronka,
jamana to be ka fara ɲɔgɔn kan ka minɛnw san k'u ka jamana labɛn n'an ko an bɛ taa an ka kɛlɛ la an ka Mali an tɛ kɛ fɛn de. L'AES réunit ses 75 millions d'habitants. C'est un grand pays. Donc il faut qu'on a au esprit fédéral, on a fait les petites choses là, le combat, le défi est plus grand que ça. À la fin, il y a Khalifa Mali, Burkina, Niger, Dema. Donc c'est pour ça même je vais faire la passe à mon grand frère. Et dire que nous, la jeunesse, on est prêt à mener ce combat. Assim, il a dit, il compte sur la jeunesse, on est derrière lui, on va l'aider. Voilà, merci beaucoup. Voilà, mais la conclusion, c'est qu'on croit aux médias français quand ils dénigrent notre armée, mais on est contre les médias français. Les médias français, ils font les bombes, ils sont dans le boulot. Je crois qu'on ne doit même pas regarder ces images-là. Ils sortent de ça. Même le budget du Mali, c'est 3 000 milliards en recettes et en dépenses. Et à peu près les recettes fiscales, il y a impôts, douane, ni trésor, ni dette publique, ou le bec il y a un budget, ça ne se limite pas aux mines seulement. Et les budgets et les recettes fiscales, c'est à peu près 2 000 milliards de francs CFA. Donc pour plus de précision, pour te mettre un peu à l'aise. Maintenant, conclusion, il fait un clin d'œil. Je rejoins Assimi pour que AES soit vrai. Assimi l'a dit et je lui donne raison. Il a dit qu'il faut qu'on donne une visibilité à nos actions de développement. C'est ce que la population veut voir. Voilà. Voilà. À quoi c'est que l'action de développement, il va aller politiquement, ni moi, il y a quoi voter quand il y a le visuel quoi. Mais généralement les institutionnels les gens ne voient pas ce bilan qu'on a quoi. Politique au moins jouer mais là barachama kera dans le cadre institutionnel qui obi jamana avancer même là. Quand Assim dit c'est équal il donne une visibilité à nos actions de développement. C'est ambi siraba komuna, ambi pont komuna, ambi les projets structurants ni mo yo nyena, ou c'est que dans vraiment est-ce que et là je lui donne raison. Ok, Boubacar, vraiment merci beaucoup. Aïe Nidima, un mot pour la fin s'il te plaît. Non, c'est juste pour mon grand frère, parce que j'ai une parole à clarifier avec lui. Il a dit on croit aux médias français. Avant les médias français ils étaient ici. Ils étaient chez nous. Et aujourd'hui ils sont plus chez nous. Et ils nous ont tous trompés parce qu'à l'époque même moi j'ai cru qu'ils étaient venus. Heureusement qu'ils nous ont trompés. Ok, merci. Boubacar, merci beaucoup. Serou Diawara Martin, pour moi, merci. Merci beaucoup, franchement. Bon retour chez toi. D'accord, il n'y a pas de problème. Bon, Yatara, vraiment merci. Il y a le lieu de saluer Yatara. Parce que ma femme Ambe Dibachama, Amba et Dibachamana. C'est que Amba Komana Djola. Moi, je dis vraiment. Je te remercie, tu es un grand patriote. Parce que à Kabo, à Kringrindola, ceux que souvent les invitent, Chamabé, ils ont peur. Pourtant, ce n'est pas question de peur. Viens, Naïbika Kinla nous dit, Jamana Doma, il y a pour moi. Mais lui, je l'ai remarqué, n'importe quel plateau, il est toujours là. Vraiment, merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc, moi, je suis de Baran Ambulo, je suis de la direction. Donc, Kouloubleni, Ambou Bella Djelofo, Nambora Amina Mourabouya. La réalisation, vraiment, au fond, moi, la régie, Bella Djelofo. Donc, Traoré, Mamadou Mouri, Abidjan Palmere, Amaniko, Docteur Madan Diallo, Amba Fanafo, Mamadou Samake, Di Samdjema, Amaniko, Babacham, Hippodrome, Amanina, le patriarche de Kangaba, Mamadou Namaketa, vraiment, merci beaucoup. Aminata Diallo, Mimi Diallo, Collège Transitoire des Mines, Amba Le Fanafo, quoi, c'est vrai. Et moi, Amadou Diadje, Sankare, Amanina, Leko, Bema Keita, Amba Fo, moi, Baga, Police Bouni, Madjo, Anikadjana, Ambou Bella Djenofo, moi, Maïmouna Salamanta, Amanina, Le Franco, Kafo, Ka Bella Djenofo, donc, mon la Aladje, Maluko, Nani, Malukoka, ni Alamanga, Joairana, dimanche prochain, Ani invité Waro Bena, Nyon, Ni Kenenka, Ka Koucheni, Joy, Ousmane Chérif, Madame Aydra. Karamo, vraiment, merci beaucoup. Ambedo, qui est sous une clé, Ala qui mangoro, Télé, Ala Katanye, vraiment, Barakela, Ala Kambe Klima, vraiment, merci beaucoup. À Kambe, dimanche prochain. Merci.